Tarata octobre kalo tile mugan san 2020 aw minnu sɔgɔlemana bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. An ka bi bakurubaw la min o ye baki kimɛnnu ye olu daminɛna kunun tɛnɛn. Lakana kibaruyaw la an ka finitigiw olu ye dɛmɛ don farabugukaw ma. Ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Defu kɛlen kɔ dɔgɔkun tɛmɛnen min o ye kunun baki ale daminɛna kunun tɛnɛndon octobre kalo tile 19 san 2020 a bɛ kuncɛ alamisadon octobre kalo tile 22 ɲinan min o ye lɔkɔli kalanden maa 139 ani 356 olu de bɛ ka baki kimɛliw kɛ. A bɛ kɛ kimɛli kɛ yɔrɔ 325 la kalanso 5473 o kɔnɔ min o ye lɔkɔli karamɔgɔ minnu bɛ kɔlɔsili la olu ye maa 10,987 min o ye kalansenw ye sa. Kimɛni ɲinan a bɛ kɛ ni kalansen 16 o kɔnɔna ye. Minisiri min o ye professeur Dulayi Konate ale ye kimɛni baara ninnu kunfɔlɔ bɛɛ lajɛlen di Segu kalanso la min a bɛ wele ko lycée Cabral ale kɔnɔ kunun Segu dugu kɔnɔna la. A ka ca ni dɔgɔkun kelen ye faburu daminɛnen don kojugubakɛlaw fɛ. Maa si tɛ don maa si tɛ bɔ. Hali furakɛli olu bɛɛ lajɛlen kɛra baara ye. Kuma tɛ forotaw olu kibaruyaw ma. An b'aw ladɔnniya ko kunun tɛnɛndon octobre kalo tile 19 Mali finitigiw olu ye dɛmɛ don farabugu dugula mɔgɔw ma ni min o ye balo ani fura ka o bɛɛ lajɛlen ci u ma. Ni kunnafoni y'a jira ko nin baara in kɛra an ka finitigiw ni u bɛ wele nazarakan daɲɛ surunna ko commando parachutiste olu de ye ni baara in kɛ. U y'a kɛ ni sanfɛ kɛlɛkɛ pankurun dɔ ye min ni a tɔgɔ ye Y12 k'a jira aw la ko an ka finitigiw nin waati in na ko u bɛ k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ min o ye kojugubakɛla minnu ni olu talen bɛ u firi farabugukaw da la olu bɛ se ka yɔrɔ bila cogoya min na hali ni a kɛra kɛlɛ sira ye. Kojugubakɛlaw ɲankini sariya min ni o taara an ka jamana kɔnɔ sariya sen 199 ani sariya sen 201 ale b'a jira ko ni maa min ni e ye mɔgɔ faga i fana i kan ka faga a ɲɔgɔnna la. O de kosɔn polisi dɔ ye min ni o ye Bamako kiriso ye ale bɛ nin waati in na ale kiri la. Ale polisi in sa min o ye a munumunu salo kɔnɔ Kalabankura Bamako kin 6nan na san 2018 sa a ye mɔgɔ dɔ faga. Kunnafoniw y'a jira ko maa in sa ni cɛlaka don ale kun sulen don min o y'a balimamuso dɔ ye a ye o de bugɔ. Balimamuso in taara ni ka taa kuma ɲɛfɔ Bamako polisiso 11 na maaw ye. Polisiw ye maa 2 de suganti k'olu bila ni ka taa cɛ nɔfɛ. U taara sɔrɔ a kɛlen bɛ ka duden tɔ k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka u bagabaga ni muru ye. Polisiw donni hali ni o y'a sɔrɔ a sulen tun don dɔlɔ la o ma bali ni ka polisiw dɔn. A bolila ni ka don du dɔ kɔnɔ ni o ye kɛrɛfɛ du ye ka taa i dogo. Polisiw fɛnɛ tugura kɔ. A ɲɛ dalen polisikɛ kan a bɔra ni muru ye k'a bɛ polisikɛ sɔgɔ ni muru ye. Polisikɛ ye marifa kuɲa 2 kɛ a la. A joginnen u y'a ta ni ka dɔgɔtɔrɔso Gabriel Ture o sɛgɛrɛ nka yanni u ka se ale nin tora la. O de kosɔn polisikɛ in a bɛ ka kiiri nin waati in na. Kiiriw y'a jira ko a ye fagali kɛ k'a sɔrɔ a ma a dabɔ a kama. O de cogoya la u y'a bila san 2 jɔnto yɛrɛla kaso la. Nin bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kibaruyaw la. An bɛ a yiraw la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni AMAP ani ANCD olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.